Senatɔlɔntan bunagun kan, farafinnagun kan, Coupe de la Confédération, n'an ko Coupe CAF, o ɲina saison 2024 2025 phase de groupe ɲɔgɔndanw daminɛna. Min ye Stade Malien de Bamako ye, Mali cɛbɔ, ale bɛ kɛnɛ kan. Ale ni Afrique du Sud Stellenbosch ka ɲɔgɔndan de bɛna tan sini araba, novembre kalo tile 27 san 2024 na. Ni nɛgɛ ɲɛ 16 dana gosira Mali heure la, a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ Stade du 26 mars la Bamakɔ. Labɛnniw bɛ senna Mamutu Kane Murule degeli karamɔgɔ, ale ni a ka cɛdenw fan fɛ, ka da kan ɲɔgɔndan in bɛna tan walasa Stade Malien de Bamako ka se sɔrɔ Afrique du Sud Stellenbosch ɲɛkɔrɔ. An ka Mamutu Kane Murule lamɛn, Stade Malien de Bamako degeli karamɔgɔ. Éliminatoire direct, match de poule de don. Donc k'a fɔ an bɛ but don ou bien deux buts de différence ko de bɛ yen, ou bien un but de différence ko de bɛ yen, non. N'an sera ka but kelen don, on va essayer de conserver. N'an sera ka but fila don, on va essayer de conserver pour que an kana but ta. Et but, de toute la façon, an ka but ka ca n'u ka but dɔrɔn, c'est les trois points qu'on fait. An bɛ yɔrɔ min na, on est prêt. An bɛ an yɛrɛ pressé don bantan ka daminɛ pour que an ka don compétition la, parce qu'on a tellement attendu ça. An y'a kɔnɔ k'a kɔnɔ. Maintenant a sera, a selen kɔni, alhamdulilayi rabil alamina. An bɛ to bɛɛ kɛ, fɛn o fɛn bɛ se ka to Stade bɛ se ka trois points sɔrɔ, n'Ala sɔnna a ma, an b'o kɛ, ne ni n ka balontannaw. Et on croit compter sur les supporters. Non, supporters tɛ, an tɛ foyi ye. Ni supporters tɛ, an tɛ exister yɛrɛ. Ne y'a fɔ Stade, c'est les supporters. Ne y'a fɔ les Stade, c'est les dirigeants. Ne y'a fɔ, c'est tous ceux qui sont autour du stade. Moi, je pense que tout le monde est conscient, bɛɛ da bɛɛ conscience bi bɛɛ la. Tout le monde est optimiste par rapport à ce match. Inchallah, blanc joue blanc gagne. N'an sera ka but don joona dɔrɔn, a bɛ se ka kɛ force y'an bolo. Mais an bɛ taa pour que an bɛ fɛn bɛɛ kɛ pour que an kana but ta, parce que o ka équipe nin ka ɲi, o ka équipe ka ɲi. Dɔ de y'a fɔ sisan k'u bɛ déplacer ka ɲɛ. Non, an ta tɛ déplacement, an b'an yɛrɛ fɛ yen. On va mettre la pression sur eux pour qu'on puisse gagner le match. Stade Malien de Bamako sennantolantana Yusuf Kulubali ka fɔ la, ɲɔgɔndan in bɛna tan ka se ɲini Stade Malien de Bamako senkɔrɔmadonbaw ɲɛkɔrɔ Stade du 26 mars la Bamakɔ. An ka Yusuf Kulubali lamɛn. An b'a ɲini de ka premier match gagner pour que k'an bila confiance la ka match tɔw kɔ. Condition bɛɛ yɛrɛ pour que baara bɛ se ka sabati? Alhamdulilah, condition bɛɛ bɛ yen nɔ, alhamdulilah, an b'Ala tanu. Welekan jumɛn bɛ ka se supporter ma? Bon, an bɛ supporter ka welekan kɔni, o ye toujours de, an b'olu de wele, olu y'an ka douzième homme ye. N'olu bɛ yan nɔ, n'an ɲɛ b'u la dɔrɔn, a b'an motiver ka taa fɛ. Donc an bɛ wele wele da bila u ma, u ka na k'an soutenir. N'Ala sɔnna, a bɛ ɲɛ. Coupe de la Confédération, n'an ko Coupe CAF, o ɲina saison 2024 2025 phase de groupe ninnu kɔnɔna na, Stade Malien de Bamako ka kulu, o ye groupe B ye. Ka fara Stade Malien de Bamako kan, Angola Luanda Sul, Maroc Renaissance Sportive Berkane ani Afrique du Sud Stellenbosch. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ, Siyaka Tarawele ka laseli don.